بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين إن الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والكاتب لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. آمين. Silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. آمين An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. آمين Sigi kun ye denko min ye, Ala ka den balo, Ala k'a nafa ja, Ala k'a dahirimɛ nɔgɔya, آمين Ala k'a yelen k'an ta ye, Ala k'a ka furu dɔ yira an na, آمين Ala kira bonya kama, aw silamɛ jamakulu yɛrɛ kama. Sɔli ala rasul. N'an bɔra yen, silamɛw, نعم bi ni Ala ka jɛn ye, آه ka bɛn ntɛnɛn don, نعم nansara kalo tile 27, Tiɲɛ san kalo 12nan, san 2021, siga t'a la ka bɛn jumada awalu, نعم ka bɛn o tile 23 ma, آه ka bɛn Ala kira ka hijira san 1443 نعم ma. آه An bɛ Baninko, نعم an bɛ Joyila mara kɔnɔ, آه an bɛ Ngolobugu komini na, نعم an bɛ dugu la min tɔgɔ ye Jɛdala Sirakɔrɔ. Tiɲɛ Bi an ka sigi, نعم Ala barikada sigi don. آه An ka sigi ye Ala waleɲumandɔn sigi ye, Tiɲɛ ka kɛɲɛ ni Ala ka hɛrɛw ye. نعم An ka garibukɛ آه an'an ka kalanden نعم an'an balimakɛ آه ani an jɛɲɔgɔn نعم an'an dɛmɛba, آه n'o de ye Sidi Jire, Tiɲɛ ka bɔ Joyila tu la, آه ka sigi Bamako bi. Tiɲɛ Ala barika la, a ka muso fɔlɔ, نعم n b'o fɔ ka d'a kan, آه muso kelen de b'a bolo, Tiɲɛ mɛ n'an m'a bɛɛ bara ci, آه ni filanan nana sɔrɔ, o kasɛti tɛmɛn dɔ, نعم ɲininkaliw bɛ kɛ ko jumɛn ko don. Tiɲɛ A ka muso fɔlɔ, آه n'an b'a wele ko Bayini, نعم Ala fani siriyara ka garisɛgɛ آه den na. Tiɲɛ Den ye muso ye. آه An ye silamɛw de fara ɲɔgɔn kan, نعم o ka kɛ seere, an ka tɔgɔ ɲuman ɲini ka da den la. آه An seko ye sarakati min ye, k'o bɔ den ye, Tiɲɛ walasa den ka ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya cogo di. آه O y'an ka sigi kun ye. Tiɲɛ O tuma, nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye. نعم N b'a fɔ a ye siɲɛ caman, an sigi o sigi denkundi kɛnɛ kan, آه k'a fɔ a ye n ko silamɛya baara bɛɛ ka nɔgɔ, Tiɲɛ mɛ silamɛya de ma faamu an fɛ yan. آه Ala ka diinɛ baara bɛɛ ka nɔgɔ, نعم nka a ma faamu. Tiɲɛ Denkundi, آه tile 7 ka den tɔgɔ da, نعم Ala m'a fɔ, Ala kira m'a fɔ. آه Tile 3 ka den tɔgɔ da, o tɛ kuranɛ kɔnɔ, o tɛ foyi kɔnɔ. آه C'est-à-dire, denkundi, ka denkundi kɛ fajiri, o t'a la, نعم k'a kɛ tile fɛ, o t'a la, k'a kɛ sufɛ, o t'a la. آه Waati mana nɔgɔya e yɛrɛ ma, o de ye denkundi kuma ye. Tiɲɛ Kunfɛtɔ kuma tɛ, n bɛna dalilu d'i ma kelen kelen. آه An ka sɔrɔ ka dugawu kɛ. Fɔlɔ ye min ye, denkundi, نعم den tɔgɔ welela an fɛ آه k'a sɔrɔ an ma muso yɛrɛ furu fɔlɔ. Tiɲɛ Parce que n'i ko n ye, ni Ala, n'i ye muso sɔrɔ, n'i ye den sɔrɔ, نعم n m'a tɔgɔ da n karamɔgɔ la, walima n m'a tɔgɔ da n fa la, نعم walima n m'a tɔgɔ da n ba la, آه n k'o ye den tɔgɔ welelen ye. Tiɲɛ Ani muso sɔrɔla sisan, ni den sɔrɔla, den kɛra cɛ ye, a tɔgɔ ye jɔnni ye? E fa. Mɛ i kun y'a da k'a sɔrɔ muso t'i bolo. Tiɲɛ O tuma, denkundi tɛ k'a fɔ ko tile 7 walima tile 3, o si tɛ. Tile 7 nana cogo di? نعم Komi kuma dɔw la, muso bi a yɛrɛ sɔrɔ, آه i b'a sɔrɔ den lafiyan tɛ, Tiɲɛ walima ba lafiyan tɛ. آه O tuma, dɔnnibaa hakilitigi dɔw de ko sa k'u ka sanga dɔɔnin kɛ, نعم an ka den ni ba lahala dɔn, ko baasi t'u la kɔni. آه O dalilu fɔlɔ ye Tiɲɛ ko ka den ni ba lahala dɔn, kɔri tɔɔrɔ t'u la. آه Parce que dumuni dɔw bɛ kɛ don dɔ dɔrɔn, o dugusajɛ den b'i segin, o b'a Tiɲɛ sɔrɔ den kuma kɛnɛ. آه Mɛ pour que k'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛ, dɔnnibaa dɔw de ko sisan نعم ko an ka sanga dɔɔnin bila, an ka den lahala ɲini ani ba lahala. Tiɲɛ Den fari jɔlen don wa, ba fari jɔlen don wa, baasi tɛ yen kɔni, ko k'o bila. Tiɲɛ O kɔfɛ, o ye bamananw ka laada ye. Bamananw nana n'o sariya ye, mais anw ka silamɛya karamɔgɔw nana ni sariya min ye, o de ye komi Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ye den sɔrɔ, k'i kan ka sarakati bɔ i den ye, ko ni se b'i ye, i kan ka saga faa den ye. Wa o tuma, saga ɲinini ye dépense ye, tamaro ɲinini ye dépense ye, woro ɲinini ye dépense ye, ka fɛn dɔ fara o kan k'o bɔ den ye, o bɛɛ ye dépense ye. Dɔnnibaaw de ko sisan, o tuma k'an ka waati dɔɔni bila, an ka an boli boli pour que an ka se ka den ka sarakati fɛnw ɲini. O fana bɛɛ taara tile 7 la. Mais ni se b'i ye, n'a y'a sɔrɔ labɛn bannen don, muso y'a yɛrɛ sɔrɔ, muso ka kɛnɛ, den ka kɛnɛ, o yɔrɔ bɛɛ den tɔgɔ wele, foyi t'a la. Sangare. Barabiko tɛ foyi. Bon, o tuma fo an ka faamu fɔlɔ ko tile 7 tɛ, tile 3 yɛrɛ tɛ. Dugu dɔw yɛrɛ ka den tɔgɔ da, fɔ den ka kalo 6 sɔrɔ, a tɔ ti wele. Mali la yan, Mali la yan, du dɔw bɛ yen, maa 200 ni kɔ, n'u ye den tɔgɔ da, u bɛ ɲinɛ a kɔ. U bɛ denw fara ɲɔgɔn kan fɔ kalo 6, ka sɔrɔ k'a bɛɛ tɔgɔ wele ɲɔgɔn fɛ. O tuma k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ko tile 7 tɛ, 6 tɛ, 5 tɛ. Ni ba fari jɔlen don ka den ka kɛnɛya, e yɛrɛ se mana kɛ sarakati min ye k'o di silamɛw ma den tɔgɔda la, i b'o kɛ dɔrɔn, i bɛ den tɔgɔ wele. O kɔfɛ, denkundi, ka jama wele, jama weleli ma fɔ Ala fɛ, Ala kira m'o fɔ, parce que silamɛya sariya, silamɛya mago bɛ seereya min na kuma bɛɛ, a cɛyalen ye mɔgɔ 3 ye. A bɛ se ka caya ni o dɛ, mais a bɛ daminɛ mɔgɔ 3 de la. Ko ni mɔgɔ 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan, n'u ko ko kalo yera, silamɛ 3 ko diɲɛ silamɛ bɛɛ kan ka sun don o jamana kɔnɔ. Ni silamɛ 2 ko, 3 ko ko kalo yera, o jamana maa bɛɛ kan ka sun tigɛ ko seli, sabu ko silamɛw ka seereya dafara. A b'o cogo la fana denkundi la, mɔgɔ 3 mana sɔrɔ dɔrɔn ka den tɔgɔ wele ko Bangolo misali la, diɲɛ bɛɛ b'a wele la silamɛya sariya la. O tuma jama ko tɛ, jama dɔgɔya tɛ, a caya tɛ. O kɔfɛ, denkundi fajirida, a b'a ye denkundi caman bɛ kɛ sɔgɔmada joona fɛ. Kun dɔ b'o la, Ala m'o fɔ, Ala kira m'o fɔ, mais Ala kira y'o kɛ. Mais kira y'o kɛ, a y'o kun fɔ mɔgɔw ye. A ko komi an bɛ misiri kɔnɔ yan, an ka baara ye, ayiwa, silamɛya, an ye silamɛw de ye, nka an bɛɛ ye métier dɔ kɛbaa ye. Misali la, an filɛ Sirakɔrɔ yan sisan, maçon b'an cɛla yan, birikosila b'an cɛla yan, pɛntirikɛla b'an cɛla yan, nɛgɛsirila b'an cɛla yan, kɔfarajikɛla b'an cɛla yan. Mais o tuma ninnu bɛɛ ni morilaw b'an cɛla yan. Ninnu bɛɛ fara an bɛ ɲɔgɔn kan sisan misiri kɔnɔ, an bɛɛ tɔgɔ ko silamɛw. N'an balimakɛ muso y'a yɛrɛ sɔrɔ, n'an bɛna o den tɔgɔ wele, pour que mɔgɔ si ka baara kana tiɲɛ, ko fajiri mana jigin dɔrɔn, an ka sin ka taa kɛ ten, pour que bɛɛ ka se k'i seyɔrɔ sɔrɔ, maa mago kana sa a don. O de ye fajirida ye. O tuma n'an tɛ baara la dun, an bɛ se ka kɛ tilegan fɛ kɛ. Ɔ, n'an tɛ baara la dun, soit n'an ka baara yɛrɛ ye sɔgɔmadafɛla ye dun, an bɛ se ka kɛ su fɛ kɛ. Su ni tile si ma fisa si ye Ala bolo danni na, wa a bɛɛ Ala mago b'a bɛɛ la. O tuma k'a fɔ silamɛw ɲɛna, fajirida tɛ, an k'an yɛrɛ lafiya ko an kana yɛrɛ tɔɔrɔ ni foyi ye. Ni mɔgɔ 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko o ko la, Ala b'an nɔfɛ yen. Wa ni mɔgɔ 2 ko den tɔgɔ ye ko karisa, Ala bɛ barika don la, diɲɛ bɛɛ b'a wele o la. Bon, an bɔra ka saga faga sisan. Saga fagatɔ, kan min fɔra, e k'o k'a lamɛn ko Ala, an ye den sɔrɔ, an bɛ fɛ ka den tɔgɔ da karisa. Ala, an bɛna saga in kantigɛ nin den in ye walasa k'a ka ɲɛnamaya nɔgɔya a bolo. Ala, i k'a k'a ka sarakati, Ala ka yafa an ma, Ala i ka hɛrɛ kɛ den bangebaaw ye. Silamɛw bɛna sogo dun. Silamɛw b'o sogo dunni min kɛ ani joli bɔnni min kɛra, o bɛ den ka ɲɛnamaya nɔgɔya a bolo. Den bɛ ka kɔrɔya ka taa, dugawu bɛ ka jaabi ka taa. Ni den kɔrɔya, den bɛna a ka kow bɛ nɔgɔya nɔgɔya a bolo ka taa. Ale t'a dɔn fɛn o fɛn y'o kɛ, bangebaaw ye sarakati min bɔ, o don. Bon, saga ma fɔ yɛrɛ koyi. Silamɛya sariya yɛrɛ ye fɛn fɔlɔ min fɔ, o de ye k'u ka sarakati bɔ i den ye. Mais kitabutigi, dɔnnibaa, hakilitigiw nana sisan ko ka joli bɔ den ye, ko ni Ala ye den d'i ma, ka joli bɔ den ye. Bon, joli bɔli la sisan, hali n'i ye sɛ faga k'i ye den sɔrɔ, bilahi, n'o se b'i ye, ani mɔgɔ min ɲaamɛ faga, a bɛɛ ka baraji ye kelen ye. Sɛ, sɛ quoi, sɛ. Mais sarakati la sɔrɔ kayirama, o de ye saga ye. A dɔgɔya fara a bonya kan, saga de kan ka ɲini k'o faga ni se b'i ye. Ni se t'i ye, mɔgɔ o mɔgɔ ye juru ta ko n ye den sɔrɔ, ka den ka sarakati bɔ ni juru ye, jurutigi bɛ ka k'i kɛni, i kɛnɛ o kɛnɛ, o b'i den ka ɲɛnamaya tɔ tiɲɛ ka taa. A kana juru ta ka don denko la. Juru bɛ ta ka don fɛn la, fɛn min kɛlen ye wajibi bilen i kan. A fɔra nin, n'a se bɛ bangebaa y'a kɛ, n'a se t'i yɛrɛ ye, Ala yafar'i ma. Hiji ye wajibi ye jɔnni kan? Silamɛw kan. Silamɛ jumɛn? A se bɛ min ye. Mais n'a se tɛ min ye, ko Makan da foyi tɛ wajibi kan, Ala ko ten. Mais n'a fɔra sisan ko mɔgɔ dɔ taara Makan, ko fɔ ne ka taa juru ta ka taa Makan, o y'a kɛlen fadenya ye dɛ. O tuma an kana sɔn an ka fadenya don an ka silamɛya foyi la. Ala yɛrɛ y'an yɛrɛ lafiya, an k'an yɛrɛ lafiya. Mɔgɔ si kana juru ta k'a fɔ i bɛ saga san, i bɛ den ka saraka ti bɔ. Ni den bangena ka min t'i bolo, i wasa don o la. Ni silamɛw y'i dɛmɛ ni min ye, o y'i ta ye. Mais kana fɔ i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ ni foyi ye, k'i yɛrɛ turu ni diɲɛ foyi ye. Baara kɛ ka da i se la, i bɛ wasa sɔrɔ o la. E yɛrɛ ka lajɛ kɛ, misali la, ne ye 50 000 juru don e la sisan k'i muso y'a yɛrɛ sɔrɔ. Bon, ne ka mariage bolodalen don sisan, ne mago jɔra an ka 50 000 la, 50 000 tɛ ka sɔrɔ. Ne bɛ ka n wele telefɔni na, e yɛrɛ tɛ ka telefɔni ta bilen. E yɛrɛ den, ni ne y'a mɛn k'a sara, o bɛ diya ne yɛrɛ ye. O e ne ka 50 000 kɛra ka cɛnin min ka dumuni kɛ, n'o sara, o bɛ diya ne yɛrɛ, parce que ne ka juru tɛ ka sɔrɔ, n tɔɔrɔlen don. Bon, pour que o kana na sisan, a bɛ fɔ de muso y'a yɛrɛ sɔrɔ. Ni silamɛ min bɛ se k'i dɛmɛ ni min ye, o b'i dɛmɛ n'o ye. Ni mɔgɔ ma se k'i dɛmɛ ni fɛn yɛrɛ ye, min b'i bolo, hali n'a kɛra silamɛw weleli ye k'a fɔ a ye k'an seere, Ala an ye den sɔrɔ, silamɛw a ye ji sɔnni, a ka ji min, ji suma, a ye dugawu kɛ den ye. Walahi, n'o de se b'i ye, n'i y'o kɛ, Ala b'a minɛ. Mais anw bɛ fɛ de ko karisa ye min kɛ, ko f'an k'o ɲɔgɔnna kɛ. Bon, ni karisa ka se ni e ka se ma kɛ kelen ye, a bɛ don da dɔ fɛ, i man ka don ni min fɛ dɛ. An ka kunna yɛrɛ ye dɔrɔn, n'o kɛra, an bɛ lafiya sɔrɔ. O tuma fayiri tɛ, saga ko tɛ, ayiwa, ntamaro ni woro ko tɛ, tamaro yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye, woro tɛ tiɲɛ ye. Ninnu bɛɛ donna fɛnw na bonya dɔ de kama anw fɛ yan nɔ. Woro bɛ an fɛ yan, worosun yɛrɛ ti yan, mais woro b'an fɛ yan. Woro ye cɛkɔrɔbaw ka fɛn ye, a ka d'u ye, cɛkɔrɔba caman, a ka d'olu ye. O tuma komi furu ye fɛnba ye, e nana mɔgɔw da don fɛnba la, yanni i ka mɔgɔw da don fɛnba la k'u sigilen to ten, e ka fɛnba min b'u bolo, n'o ka bɔ u bolo, n'o woro ye, dɔɔnin d'u ma o la dɛ. Ko mɔgɔw kan'u da don fɛn la ten, dugawu kana kɛ ten. O de nana ni woro doli ye furu la, o de nana ni woro doli ye, a tɔgɔ di, denkuli la. O de ye woro bonyana yɛrɛ an fɛ yan. Hali ni mɔgɔ n'i ye kuma fɔ mɔgɔ ye, man ka min fɔ, a bɛ fɔ k'i minɛna dɛ, k'i kan ka woro 10 sara. Bonya dɔrɔn de don, k'a yira dɔrɔn komi fɛnba de don, an ka ɲɔgɔn bonya n'a ye. Bon, anw ka bi tile la, min bɛ yen sisan, o de ye te ye. Te bilala woro ɲɛ. Mais komi an ka laadaw ye min ye, n'an y'an sinsin min kan, an tɛ segin an kɔ bilen fiyewu, hali n'o ɲɛ faamuna. Sinon an kan ka segin an kɔ sisan dɛ, ka furu taama na. N'i taara furu taama na, i bɛ taa ni te ni sukaro ye fɛ. Parce que a kun ye min ye, kun wɛrɛ t'a la dɛ, ko mɔgɔw da donna fɛn dɔ la, fɛn min ka d'u ye sisan, u bila o da dɛ. Aw min ka d'an ye bi, o de ye te ye. Wala, mais an nana o bɛɛ woro hali bi. Hali woro pan ye furu la bi, a tɛ foyi ɲɛ, parce que a tɛ ɲimi yɛrɛ, fo dɔw bɛ tila ka taa feere kun. A kɛra baara ye sa dɛ. O tuma woro tɛ dugu dɔw yɛrɛ la fiyewu, woro tɛ jamana dɔw kɔnɔ, mais furu bɛ siri yen. Wa n tamaro kun min b'o la fana, tamaro ye jiri ye, jiri min don, suraka jiri don, arabuw ka yiri don. O tuma arabu jamanaw ka yiri ma ka di, a yiri fana ka di olu ka woro bɛ n'a fɔ tamaro. An fana y'o fara tamaro kan. An nana ye kun dɔ tɛ woro fɛ, dɔ tɛ tamaro ti mani fɛ. An ko ka bɔnbɔn fara kan dɛ. Dɔ bɛ yen, ɲi yɛrɛ t'o da fiyewu, nka nɛ b'a da kɔnɔ ye, a bɛ bɔnbɔn mugan. Nin bɛɛ farala kan, mais nin bɛɛ kɛ wajibi ye k'a sɔrɔ nin si tɛ. Nin bɛɛ kun ye dɔrɔn saraka ti dɔrɔn, mɔgɔw kana ta u bololangolo ka wuli ten. N'o kɛra, n'u ye dugawu min kɛ, o minɛ man di. Mais n'u ye fɛn dɔ sɔrɔ k'o dun dɔrɔn, n'u ko Ala ka den balo, Ala b'a minɛ. Bon, denkuli fana dugawu, k'a fɔ usazu dugawu kɛ, dugawu kɛ, sariya yɛrɛ la o t'a la. Parce que o nana sira min fana fɛ, ɲɛ b'o la kun. Denkuli, mɔgɔ o mɔgɔ mana wele den tɔgɔda yɔrɔ la, a jɛ b'o bɛɛ bolo ka dugawu kɛ den ye. Wa a bɛɛ kan ka dugawu kɛ, wa mɔgɔ si t'u la min ka fisa min ye. Mais dɔnnibaa dɔ de ko ko non, ko kuranɛ aya bɛ mɔgɔ minnu kunkolo la, k'olu fana ka fatiya fara a kan, ko o valeur fana b'a la. Mais ka taa kɛ dɔrɔn ko forokiyatigi mɔgɔ saba bɛ fatiya kalan, aw tɔw bɛ taa sigi ten, aw tɛ dugawu yɛrɛ kɛ fiyewu, k'a sɔrɔ forokiyatigi mɔgɔ saba in yɛrɛ si ko man di Ala ye. Mɔgɔ dɔ bɛ aw cɛla, o ka kulusi faralen don, n'o ko Ala ka den balo, bila a tɛ san. Mais ɲinɛ mi k'o kɔ dɛ, ɲɛw bɛ ɲɛsin jɔnni ma? Forokiyatigi yangalen. Mais k'a sɔrɔ Ala yɛrɛ bɛ maa min fɛ, forokiyatigi ko tɛ yɛrɛ. Ala bɛ maa fɛ de n'i ka baara ye. O tuma dɔ bɛ yen, o ka kulusi faralen don, walahi Ala b'o de fɛ. Bon, denkuli yɔrɔ la, n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ, denkuli sira fɛ ani banni sira fɛ, silamɛya sira fɛ, a ye dugawu kɛ su ye, wa a ye dugawu kɛ den ye. A kana sigi ko moriw dɛ, hali ni moriw ye fatiya ta, aw yɛrɛ k'a dugawu kɛ. O tuma ɔ mori min fana ye fatiya fana ta, olu fana bonya kama, i bɛ se ka wari misɛnnin dɔ d'olu ma, mais o tɛ wajibi ye dɛ. Mais komi déjà o dugawu kɛ, kuranɛ b'u kunkolo la, kuranɛ bonya, kuranɛ valeur b'u kan, o tuma i bɛ se ka bonya k'u ye. Mais dugu dɔw yɛrɛ la, denkundi yɛrɛ sariti yɛrɛ ko saga kama Tiɲɛ. kan ni 1000, ani tamaro kilo 1 ni woro, o bɛ di alimami ma. Ko n'o ma kɛ, k'a t'a den tɔgɔ wele. Bilahi, Bamakɔ yɔrɔ dɔw la fana, ayiwa, kabako ye dɛ. A bɔra Ala ta la, a bɔra Ala kira ta la. O tuma, silamɛya ye ko bɛɛ nɔgɔya. An kana foyi gɛlɛya an yɛrɛ bolo. Ne yɛrɛ bɛ fɛ silamɛw ka u yɛrɛ lafiya. A kana juru ta fiyewu k'a ye den sɔrɔ, wa a kana yɛrɛ tɔɔrɔ ni foyi ye. Fɛn o fɛn bɛ yen ni kun ni ju t'a la, a y'a yɛrɛ lafiya o la. Ko hali n'a kɛra maakunda ye mɔgɔw bolo, Ala b'a dɔn a ka ɲi. Tiɲɛ, siga t'a la. An b'a dɔn an ka denw ni bilama. N y'an balimakɛ ka muso jiginnen ye bi sisan. Aw ka musow bɛ na ni tafe sabaw ye, ka na ni 2000 ye. Kaye bi ta, a bɛ sɛbɛn, a bɛ sɛbɛn ko karisa ka muso nana ni 2000 ye ani tafe saba. Ɔ, ne fana muso jiginna, Sidi ka muso bɛ taa n'o ɲɔgɔnna ye. N'o ma kɛ, fo ka diɲɛ ban, o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bilen. O haramu de ye, o kojugu da ye. E muso y'a yɛrɛ sɔrɔ bi, peut-être tafe saba se bɛ ne ka muso ye k'a d'e ma bi, mais peut-être o y'a sɔrɔ se yɛrɛ bɛ ye bi koyi, mais e se bɛ se ka ban ka bɛn ni ne muso jiginni ye. Bon, n'i ma ne ka muso ka tafe saba in sara, foyi t'a yafa i ma. Ɔ, yɔrɔ hakili ye kojugu ye dɛ. Silamɛw kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ, mais silamɛ man ka silamɛ dɛmɛ k'a k'a sara ɲɛ. Silamɛ bɛ dɛmɛ kɛ de, n b'a sara sɔrɔ lahara, ani n bɔnnaw b'a sara sɔrɔ yan. O tuma, o la, an kana an yɛrɛ tɔɔrɔ ni foyi, an ka kow nɔgɔya an yɛrɛ bolo. O de la, den nana sɔrɔ an bɛ baara la Sirakɔrɔ yan. Ɔ, an fana ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan Sirakɔrɔ yan. Ɔ, ka an ka baara jɔ ni sanga yɛlɛ dɔrɔn, ayiwa, ka dugawu kɛ den ye. Ayiwa, an se fana kura fɛn minnu na, k'olu di silamɛw ma, ani ka dumuni min labɛn silamɛw ye, ani ka saga min sɔrɔ pour que den ka ɲɛnamaya ka nɔgɔya. Ɔ, o tuma, o dɔrɔn de ye seereya ye. An bɛɛ ka kɛ seere ye dɔrɔn. N'o kɛra, an bɛ jɛ ka tɔgɔ da den la, ka dugawu kɛ. O kɔfɛ fana, denko ye kabakoba ye. Den bɛ na, a bɛ misiri wele den tulo kelen fɛ, tulo fankelen fɛ, misiri bɛ wele. Kuma na mɛn dɛ. Den tulo fan dɔ kelen, seli bɛ kɔrɔta ye. N'o kɛra, baara bɛ jɔ. Hakilitigiw, aw ka hakili jɔlen fɛ dɔɔnin ta dɛ. N'i ye misiri wele o, ka seli kɔrɔta o, a tɛna na seli jɔ sa. Seli bɛ taa jɔ mɔgɔ ka di i satɔ. C'est-à-dire ka misiri wele tulo kɔrɔ, tulo tɔ kelen ka seli kɔrɔta, ko k'a tɔ to yen fɔlɔ. N'a sara tuma min na, an bɛna seli a kan sisan. O don, bɛɛ bɛna jɔ ka ɲɛsin ma, o seli kɛtɔ i kan. Nin ye kabako ye dɛ. O ka misiri wele tulo kɔrɔ ko mɔgɔw ka na misiri la k'an bɛna seli, ka taa seli kɔrɔta, ko y'a daminɛtɔ ye, k'a to yen fɔlɔ, i ka san 60 ni kɔ k'o kɔfɛ, ka sɔrɔ ka seli i kan. Ɔ, kabi misiri wele yɔrɔ ye tulo kɔrɔ, i bilala silamɛya sira fɛ. O kabi seli kɔrɔta yɔrɔ, i bilala seli la. O mais n'e kɔrɔbayara kun, e bɛna misiri k'i ka haramu yɔrɔ ye, k'i ɲɛsin diɲɛ naganaga ko ni batara ko ma, i mana dɛsɛ ko kana seli k'e ka kun, o bɛ se ka kɛ yan. O la, a fɔra ko ni maa min y'a kɔ don misiri la, n'o sara, a kana ɲɛsin o ma. Ni mɔgɔ min y'a kɔ don diinɛ na, n'o bɔra aw cɛla, a kana ɲɛsin o ma. A y'o su don a kasa kana tɔɔrɔ. O tuma, silamɛw wele kun ye an kana tɔgɔ ɲuman ɲini ka da den la. Wa an y'a kanu, silamɛya ye waleɲuman dɔn diinɛ ye. An y'a kanu ka den tɔgɔ da Seyida Salimata. Salimata in, o de ye, ayiwa, an burankɛ, a bɛ faamu cogo min na o la, n'o ye muso yɛrɛ fa, o dɔgɔmuso, n'o ye muso tɛnɛmuso ye, o de ye den lamɔ, muso in lamɔ fo k'a se furu ye, fo an y'a furu k'a to o fɛ yen. Waleɲuman dɔn ni bonyamasegin ni barikada, an y'a kanu ka den fɔlɔ tɔgɔ da o la, k'a sɔrɔ faw b'an na, baw b'an na, karamɔgɔw b'an na, wa an karamɔgɔ baw b'an na fana, mais k'o bɛɛ to yen k'a kanu ka tɔgɔ da Sali la. O tuma, o bɛɛ ye bonyamasegin ye ani waleɲumandɔn ye. Bon, den tɔgɔ dali mɔgɔ fana na, ɲɛw b'o la kun. Den tɔgɔ dali mɔgɔw la, bamananw nana n'a ye yanni silamɛya yɛrɛ cɛ. U ma na n'a ye foyi kama ka adamadenya kalan, ka mɔgɔw kala ka don ɲɔgɔn na, ka mɔgɔw kalan. Masala, ni ne ye Ayidara tɔgɔ da n ka so yan, diɲɛ don o don, ne karamɔgɔ don, a tɔgɔ bɛ ka fɔ ne fɛ yan don o don. O mɔgɔya kalalen ye, o kalali kɛlen ani Ayidara cɛ, a bɛɛ ye farati ye ka kalali kɛra, parce que kalali kɛra dusukun na, kalali kɛra dusukun na. O tuma, komi Sali ye den in lamara, Sali ye den in ladon, fo anw ye den ye Sali fɛ yen, ka den ɲini faw fɛ furu la. O don, ni se tun bɛ Sali ye, Sali se b'a ye o don, a bɛ se ka tiɲɛni kɛ. N'a ko a tigi, a bɛ se k'a tiɲɛ. A bɛ se ka den lamuruti, wa o don den bɛ siran sali de ɲɛ, wa a bɛ se ka den laboli, mais sali farala an kan ka dilanli kɛ. Bi an fana y'a kanu ka bonyamasegin kɛ, ka waleɲuman dɔn kɛ, ka den tɔgɔ da sali la, k'a ɲini Ala fɛ kɛnɛ in kan, Ala ka den in balo k'a naka ja, Ala k'a jɔ k'a tɔgɔ kɔnɔ, Ala k'a dayirimɛ nɔgɔya, fa ni ba k'a lamɔ, Ala k'a yele k'an da ye. A nana tɔɔrɔ minnu sɔrɔ jamana kɔnɔ, dugu kɔnɔ, kabila kɔnɔ, du kɔnɔ, Ala k'o wuli. A ye hɛrɛ minnu sɔrɔ, Ala k'olu jidi, Ala kira bonya kama, sɔli ala Mustafa. O tuma sisan, komi an bɛ kɛnɛ kan yan, an ka cɛkɔrɔba bɛ an kɛrɛfɛ yan, kɛnɛ in ka di kosɛbɛ, parce que silamɛya, Ala kira ko ten, kisi ni kira kan, a ko ni jamakulu minnu ɲɔgɔn kanu diɲɛ na yan, ko n'i ye jamakulu min kanu yan, ko lahara i n'olu bɛ taa fankelen fɛ, n'o ye an yɛrɛ burankɛ n'an ka cɛkɔrɔba ye, n'o ye Bayuba Male, ka bɔ Baninko yan, ka bɔ Koyala, Banko mara la. A ye ne kanu Ala kama. Cɛkɔrɔba in ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ, parce que i b'a kalama ko ni mɔgɔ ye denmuso sɔrɔ, ni waati gɛlɛya y'i sɔrɔ, an ka bi cɛkɔrɔba tila bɛɛ ka ɲinini bi kɛ denmuso de kun, a furu kuma a cɛw kun, a n'a furu kɔnɔ, a bɛ dépense siya bɛɛ da i kun, gɛlɛya min b'a la, f'o de ka sara i la. An ka cɛkɔrɔba caman ka baara y'o ye. Mais Bayuba kɛra, Ala y'a kɛ fantan ye bi, mais a n'a ka fantanya kuranna yɛrɛ ye, wa a ma jigi da denmuso yɛrɛ kan, ale jigi tɛ den cɛman kan, janko musoman yɛrɛ ye. O tuma o la, n'o ye kɛnɛ sɔrɔ yan, an dalen b'a la dugawu jaabi kɛnɛ don. N'o bɛ kɛnɛ min kan, an dalen b'a la fana, Ala b'o kɛnɛ kan. O fana bolila ka bɔ fɔ Koyala ko fo ka na ɲɛ da n kan yan, ka waati kɛ n fɛ yan. A bɛ su o su si yan. N y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a bɛɛ kɛ barika ni kisi ye a ka denbaya kɔnɔ, Ala yɛrɛ. Ɔ, k'a ɲini Bayuba fana fɛ ani nabaga bɛɛ fɛ, an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ nin den ye walasa den ka balo. O tuma an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ, an bɛɛ ka dugawu kɛ, Ala ka den balo k'a na ka ja. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم رسولكم لا اله الا هو عليه توكلت. سبحان ربك. Ami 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 ami. Ala ka dugawu minɛ. Ami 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 ami. Ala ka dugawu minɛ. Nabila Musa, e ka fatiha ta. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قل والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته لا تصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب ما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنفعني منك بنفاتك التي بها عن من سواك، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا الله يا أحد يا أحد يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث، أصلح شأني كله ولا تكلني نفسي طرفة. يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، بحرمة وجه الكريم، أعطني صحة في جسمي والتقوى والأمر وفي أسنة العمل والسعادة الرزق. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bɛɛ bɛ ŋaniya siri, an bɛ jɛ ka fatiha ta ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Ilala Muhammadu Rasulullah ko ne bɛ fɛ ka sinsin tɔgɔ ye ila ila ilala ne bɛ na sinsin masa in tɔgɔ ye ila ila ilala Ala min ye san ni dugu dan ye ila ila ilala wa n bɛ lasoli kɛ kira Mamadu kan ila ila ilala e ɲɛ tɛ silamɛ jama la yan ila ila ilala nin bɛɛ bɛ soli kɛ kira Mamadu kan ila ila ilala ne fana bɛ barika da n bangebaaw ye ila ila ilala wa bangebaa cɛman ni musoman ila ila ilala bi barika da Usumani Sarifu Madani ye ilala ko belebele ye fani ye sirifila motanu ko nɔrɔ bɔra bani kunina a caman ba ilala ko yɔrɔ caman bɛ la ila fɔ a sababu dɔ ilala n bɛ jigin ka na n ka falenko dugu la ila ila ilala n bɛ jigin ka na n ka falenko dugu la ila ila ilala n bɛ boli ka don an ka jɔ ila dugu la iye ilala n bɛ taa bɔ Badara Aliyu la ila ila ilala ale min bɔra Daramani na ila ila ilala ale min bɔra Bahawa la ila ila ilala ale min bɔra Kadijatu la ila ila ilala ale min bɔra Basidana ila ila ilala Jangole kame sira kɔrɔ ale wa ilala bingu anw bɛ dendogo da la ila ila ilala dendogo da la sira kɔrɔ yan ila ila ilala Baba Yuba e bɛ yafa ma ila ila ilala Baba Yuba ko e bɛ yafa ila ila ilala ne tun ka kɛ ka foli fɔlɔ de ila ila ilala sabula kɛra sangare ale fɛ ila ila ilala Aliyu dun bɛ kuma minnu fɔ n'i y'o lajɛ ilala mɔgɔ si dun sagoya t'a la ila ila ilala fɔ ni min bɛ hamina dayɔrɔ la la ila ila ilala e ma ni si jati minɛ ila ila ilala e bolila ni n ka denbaya to i kɔ ila ila ilala e ɲɛ bɛ fɛn na nɔrɔ t'i la ila ila ilala cɛbaw nalen don denkundi fana na ila ila ilala ale ma na den min tɔgɔ da ila ila ilala ko Ala b'o sɔn ko na di ala ila ila ilala a bɔra ka min fɔ bamanankan na an bɛɛ y'o mɛn ilala a bɔra ka min fɔ bamanankan na an bɛɛ y'o mɛn ilala mori kun ye nin kɛ gino ye Aliyu y'a fɔ anw ye dɛ walayi o b'a fɔ dennu kulukɔrɔ an se t'a dɔn ilala jaja nin bɛ k'a fɔ anw ye ila ila ilala nin bɛ dɔ fara jigiw kan badara ye ilala ko la ila ilala Muhammadu Rasulullah la ila ilala Muhammadu Rasulullah. Mi barika da kalifa ale ye bisimila ya ilala sabula ne tun bɛ debejo la ale yo ilala ne ma n yɛrɛ ye donso fani na ila ila ilala kun wɛrɛ t'a la ko fa tiɲɛ don ila ila ilala ni n ko misaliya donso ya la ila ila ilala ali dɔw y'a fɔ ko e dakan ye ila ila ilala i ye i ja dakan nkalon ni ila ila ilala ni daka kelen cɛya fana ye ila ila ilala i mana kɛ muso ye k'i na kan don ali y'o fɔ ne de ye ko la ila ilala muhammadu rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ala ka den sɔn sini kɛnɛya ɲuman na yan ilala Ala ka sababu ɲuman k'anw bɛɛ yan ila ila ilala muso bɛ dɔ fɛ den t'o tigi fɛ ila ila ilala Ala ka woloden ɲuman d'i ma ila ila ilala kelen bɛ dɔ bolo filanan koyo la ila ila ilala Ala ka filanan nati olu ye ila ila ilala fila bɛ dɔ bolo sabanan ko wa ila ila ilala Ala ka sabanan nɔgɔya o tigi ye ila ila ilala saba bɛ dɔ bɛ naani na ila ila ilala ko bɛɛ dun tɛ se ka naani nata ila ila ilala Sangari, sangari. ni fala ye wari sɔrɔ kɛ ila ila ilala cɛ bɛɛ tɛ se ka muso naani ta ila ila ilala ni mɛ ni miiri badara ale la ale la Sangare. ilala aliyu ko zigiri salimu ila ila ilala ala minɛ ka kira minɛ ila ila ilala alili ni manɛ ali lamɛn ila ila ilala salimu tiɲɛ minɛ ka taama ila ila ilala sɛbɛ la kabini ni kuma ka ɲi mɛ ila ila ilala mɔgɔw bɛ sule sigiri kɔnɔ ye ila ila ilala kun wɛrɛ t'a la badara kanu kɔ ila ila ilala ne bɔra donsobaw la dunuya ila ila ilala u bɛ ne tanu ni cɛfarinyaw ye ila ila ilala nka mɛ badara dun tanu don o don ila ila ilala a kɛra sababu ye k'an duuri ila ila ilala wasidi jire la bi baro la ila ila ilala ko ala k'an ka den ni balo kɛ ila ila ilala furu min siritɔ a kɛra bi wa ila ila ilala ala ka barika don furu la ila ila ilala ala ka barika don furu la ila ila ilala lasi i mana kɔrɔtɔ ne la i b'a tigɛ ilala ne ka muso naani donna lasi nale ilala i mana kɔrɔtɔ i b'a tigɛ ila ila ilala tiɲɛ don gɛlɛya kɔni bɛ n kan ila ila ilala a sen bɛ yɔrɔ dɔ la ne tɛ kɛ ila ila ilala nka ŋali ye ɲuman bɛ sigiri kɔnɔ na ne b'o ye ilala mariyamu ala y'a k'i ma ila ila ilala ala ye mariyamu sɔn kisi fila la ila ila ilala ni ala ye ma sɔn furu la kuma na ila ila ilala ni furu cɛ ɲuman dir'i ma tuma na ila ila ilala ala y'i sɔn ko jigiya tigi la mariyamu ilala nka ne b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye ila ila ilala ko ne dun tɛ n ka badara ale dɔn walayi n bɛna ilala aliyu jɛna diɲɛ latigɛ kɔ di bɛ n lamɛn n bɛ na dɛ ali y'i kalifa faama ala la ila ila ilala wa ni ne n'o ka furu sigi la f'i k'i muɲu ilala ali bɛ jɛ ni gɛlɛya ye de ila ila ilala mariyamu f'i ka kun ni yɛrɛ ye ila ila ilala aliyu sabula muso b'anw kun yan ila ila ilala ni Aliyu kun tɛ ne kun t'a cogo dɔn ila ila ilala Ala ka barika don an ka foro la ila ila ilala Mama Touré. Ala ka barika don an ka foro la ila ila ilala Ture e kɛra madamu Sangare fana ye dɛ ilala Ala ka labanko ɲuman d'anw bɛɛ ma ila ila ilala min mana na kɔnɔna jɛya dugawu kɛ Ala minɛ ilala min mana juguya ŋaniya kunna Ala o ka da ilala sabula badara ali ilala aliw ne bɛ ilala Sangare. ila ilala Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.